Juma setamuru kalo tile tan ani seegin san 2020 aw minnu sɔgɔlenman n'a bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw ma. Mali kibɛraw la Général Musa Traoré ka suturaliw kɛra bi juma. Mamadu Kasoge ye laseli kɛ pankurun birilenw kibaruyaw kan. An b'a yira aw la ko nin y'an ka bi bakurubaw ye. An ka kunnafoni kɛnɛ sigira. Mali jamana kuntigi kɔrɔ Général Musa Traoré fatura tarata don setamuru kalo tile tan ani duuru san 2020. A suturaliw kɛra bi juma kalo tile tan ani seegin. A tasibila kɔrɔfɔw kɛra sɔgɔmada in na nɛgɛ ɲɛ 10 waati génie militaire kɛnɛba kan ka ɲɛsin base aérienne kɔrɔ ma Bamako faaba kɔnɔ yan. A kɛnɛ in kan a ɲɛmaaya kun bɛ an min ye CNSP ɲɛmɔgɔba ye ni o ye colonel Assimi Goïta ale bolo. Maaba caman fana tun bɛ kɛnɛ in kan i n'a fɔ jamana kuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ani Jokunda Traoré fo ka taa se minisiri ɲɛma kɔrɔ ma Cheikh Modibo Jara ani minisiri kɔrɔ caman. Bamako maaba caman i n'a fɔ Bamako totigibaw fo ka taa se teri jama minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na ani min ni ye Musa Traoré yɛrɛ somɔɔ ye fo ka taa se a terilakaw ma ani a sigiɲɔgɔn caman olu tun bɛ kɛnɛ in kan. Hakilina jigila Musa Traoré ka fatulu hukumu kɔnɔ sangabudansigi bɛ ka kɛ jamana fan bɛɛ la kabini min ni o ye kunu alamusa setamuru kalo tile tan ani wolonwula o bɛ kɛ tile 3 kɔnɔ. Jamana nafoloko na wariko kɛcogo lakɔlɔsili donna sariya lafasaba min bolo ni o ye Mamadu Kasogo ye. A ko a bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ fo ka taa se kɔkanmɔgɔw ma ko a b'u ladɔnniya ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna daminɛ min bɛ tali kɛ pankurun birilenw kun kan. O siratigɛ la a ko a b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni e de bɛ dɔ kalama pankuruko in na i kana o seereya ye hali ni i t'a fɛ i ka lakodɔn. A ko o kunnafoni di senfɛ ko sariyaw bɛ ta min b'a to i ka ko bɛ se ka to dogo la cogo min. Dasago kɛlɛ bɛ pankuruko la cogoya min na sɛgɛsɛgɛliw bɛna don foroba nafoloko caman na. Nin ko bɛɛ bɛ Bamako nafoloko ani a wariko kiiritigɛsoba bolo nin waati in na. Farikolo ɲɛnajɛko kibaruyaw la Abdoulaye Jabi ale ye jamana dolantana dɔ ye a bɛ dolantan Belgique jamana kɔnɔ kabini san 2018 san. Ale lakodɔnna dolantan min ni o kɛra Gabon jamana kɔnɔ san 2017 kani samatasɛgɛ fitinin olu senfɛ. A bɛ dolantan tɔn min na Belgique jamana kɔnɔ o ye Antwerp ye. Abdoulaye Jabi tun ye dolantana ye joliba kɔfɛ dolantanaw fɛ. Nin waati in na a ko a bɛ a ka dusumɛ kasigira ka d'a kan a ko ale tɛ dolantan min ni o ye Antwerp ye i n'a fɔ a ka d'a ye cogoya min na. Maa 11 fɔlɔ minnu ni olu bɛ suganti ka don ko a tɛ o dolantanaw fɛ. O siratigɛ la a ko ni ko ma yɛlɛma ka bɔ nin cogoya la ko ale bɛ yen bila teliya la. K'a yira u la ko Abdoulaye Jabi a kɛlen bɛ ka bolonɔ bila sɛbɛn min na Antwerp fɛ o ye san 3 sɛbɛn ye min b'a yira ko a kan ka dolantan o tɔn na fo san 3 nata ninnu kɔnɔ. An bɛ waati min na a tɔ ye san 1 ye. Ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni bɛ dansiri an ka bi kibaruyaw cogoyaw la an bɛ a yira u la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigira ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan.